balima cɛ ani muso denmisɛnnin ani mɔgɔkɔrɔba an b'aw fo dantɛ foli min na k'aw to fɔ aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan Mali kunnafoni.net ale jabarani kan balimaw an y'o de fɔ an ɲɛna ni aw ka émission Mali daminɛtɔ ye émission min n'o bɛ wele ko zigiri waati ye jamukan ye jamukan min n'o kɛrɛnkɛrɛnyalen don Mali kunnafoni.net fɛ ka se ka aw to aw sigiyɔrɔ la k'aw nisɔndiya cogoya min na ayiwa bi an n'an ka belebele dɔ bɛ ɲɔgɔn bolo zigiridala belebele dɔ aw bɛɛ b'a dɔn mais ne tɛna fɔ aw yɛrɛ ɲɛna ko mɛn da o ye mɛn tigila ye an ka belebele a b'an yɛrɛ bolo studio kɔnɔ yan nɔ an bɛ kuma tɛngu a la a bɛ se k'a yɛrɛ fɔ aw ɲɛna cogoya min na ani ɲankuma an ka belebele tɔɔrɔ tɛ yen nɔ baasi tɛ yen nɔ i bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an lamɛnni jamaw ɲɛna. Ayiwa n'Ala sɔnna an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bɛɛ tulo b'i la i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ kuma daminɛw na cogoya min na ani mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn bolo bi o ye Zigiri Umaru Tarawele n tɔgɔ ye Umaru n jamu ye Tarawele ni Ala ka jɛn Umaru Tarawele ayiwa balimaw n y'o de fɔ ɲɛna aw bɛɛ b'a Umaru Tarawele dɔn ayiwa Umaru Tarawele i bɛ se k'i kan in fili ka se ka mɔgɔw hakili lajigin kosɛbɛ kosɛbɛ cogoya min na ayiwa n'Ala sɔnna ne nana bɔ aw ye Sirifidenw ne nana bɔ aw ye sa Umaru nana bɔ aw ye kɔri baasi tɛ aw na o somaw la n teri ma ye i yɛrɛ kana kɛ wara ye Sirifiden nu ɲana ne ma ne tɛ fɛ k'a kɛ wara ko nɔrɔ bɔra nɔrɔ la Sirifiden nu bɔra nɔrɔ la u sanga ɲɔgɔn dɛ nɔrɔ bɔra nɔrɔ la Sirifiden nu bɔra nɔrɔ la nɔrɔ bɔra nɔrɔ la girana sumaw bɛɛ de nɔrɔ ye ko nɔrɔ bɔra nɔrɔ la Bani Kureshi ni Bani Hashimi ko nɔrɔ bɔra nɔrɔ la Sirifiden nu bɔra nɔrɔ la u sanga ɲɔgɔn tɛ tiɲɛna Sirifudenw sanga ɲɔgɔn tɛ ayiwa an lamɛnni jama an y'o de fɔ ɲɛna nin ko tigɛ basi ye bi k'a na bi dɛsɛ an ka zigiri waati aw kɔni aw bɛna aw nisɔndiya ko dama dama dɔrɔn de sɔrɔ a kɔnɔna na Umaru o jara i ka o jara sisan Umaru an bɛ se k'a dɔn Umaru yɛrɛ nana misigi kɔnɔna na cogoya min na ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ n'i ye ne ɲininka n nana misigi kɔnɔna na cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya na zigirida kɔnɔna na cogoya min na n bɛ se ka a di ma kuma lasurunya na parce que mɔgɔ i mana don fɛn o fɛn na i n'i don cogo de don baara yɛrɛ mɔgɔ dɔw b'u yɛrɛ sɔrɔ baara kɔnɔ waati dɔw la k'a sɔrɔ u yɛrɛ t'a dɔn u y'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ cogoya min na dɔw yɛrɛ bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ ni kanu ye sababu wɛrɛw fana bɛ se ka dɔw don baara kɔnɔ ne bɛ baara min kɔnɔ bi ni o ye zigirida ye sababu min ye ne don a kɔnɔ n bɛ se k'a f'i ye mɔgɔw ka kanu de y'a to ne donna zigirida kɔnɔ mɔgɔw ka kanu cogo di an ka mɔgɔw de y'a ɲini fɛ ni wajuli bɛ kɛ ko n ka to ka taa zigirida wajuli kɛ yɔrɔ la mais a waati y'a sɔrɔ ne ma deli ka zigirida donc mais comme depuis n ka dɔgɔ mɔgɔw y'a jateminɛ dɔnkilida ka di ne ye bon hali ni aw bɛ barokɛ yɔrɔ la ou bien i bɛ se ka denmisɛnnin ye a bɛ bala ka dɔnkili dɔw da a yɛrɛ donc u b'a jateminɛ ne bɛ dɔnkili minnu da a da kan ka di u tulo la bon comme u ye o jateminɛ ne la depuis n ka dɔgɔ donc u nana wajuli kɛnɛw sigili daminɛ donc u y'a ɲini n fɛ ko n ka to ka taa zigiri da u ka wajulikɛyɔrɔ la mais a y'a sɔrɔ ne ma deli ka zigiri da n ma deli ka jɔ kɛnɛ yɛrɛ kan k'a fɔ n bɛ jama kɛ ɲɔgɔn kan ka dɔnkili da mais kɛrɛnkɛrɛnnenya na komi u ye a ɲini ne fɛ donc n taara ka taa a essayer ka zigiri da wajulikɛyɔrɔ la donc n ye zigiri da wajulikɛyɔrɔ la depuis n ye zigiri da wajulikɛyɔrɔ la don fɔlɔ min na mɔgɔw nisɔndiyara bɛɛ sɛbara mɔgɔw yɛrɛ ko ne ma ko Umaru e bɛ se ka kɛ dɔnkilidala ye e bɛ se ka kɛ zigiridala ye donc depuis mɔgɔw y'o fɔ ka encourager donc a nana kɛ laada ye sa ni wajuli bɛ yen ne bɛ taa zigirida wajulikɛyɔrɔ la donc n tora o wajulikɛyɔrɔ zigirida de la sa fo ka na n yɛrɛ sɔrɔ zigiriko yɛrɛ kɔnɔ
donc ni i ye ɲininka k'a fɔ n donna la cogo di n bɛ se k'a f'u ye dɔrɔn mɔgɔw ka kanu de y'a to ne yɛrɛ de donna zigirida kɔnɔ ka kɛ zigiridala ye mais n yɛrɛ kɔni m'a sante n yɛrɛ la depuis n ka dɔgɔ dɔnkilida ka di n ye dɔnkilida ka di n ye a ka di n ye ka dɔnkiliw lamɛn donc n'i ye dɔnkiliw lamɛn ni n fɛrɛla n bɛ to ka segin u kan o de tun ka di n ye depuis n fitinin donc comme mɔgɔw nana ɲini n fɛ n ka kɛ zigiridala ye donc mɔgɔw ka kanu de y'a to n nana la ala ka kanu to amin mais Umaru an bɛ se k'a dɔn i ka o u y'i wele ka t'o dɔnkilida min na Umaru ye dɔnkili fɔlɔ min da Umaru hakili b'o la ayiwa n'Ala sɔnna o waati mɛnna sa dɔɔni koyi waati mɛnna mais hakili b'a la hakili ma ɲinɛ a kɔ an ka dɔnkilidalaba dɔ tun bɛ yen ni Abilayi Gaku ye dɔnkili in bɛnna ale ka dɔnkili dɔ de ma voilà n bɛ se ka hakililajigi kɛ a la a ka layila dɔnkili dɔ de don kalimatu shahada dɔnkili dɔ de don la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah tigana dunuya bauna ni de wala dunuya ba malaza akumi koloni digi kono ko koloni mai koloni mamma bo alade ya umaeza wala ka koloni nani de tigana ka koloi malaza akumi boli ni digi kono ko boli mai boliti mabo alade ya umaeza wala ka boli ni binanina tigana ka boli ni manasini la ilaha illallah la ilaha illallah konoro mimme alila onoro bora muhammadula noro mimme haydarallah onoro bora muhammadula la ilaha illallah la ilaha illallah cɛna o jara yɛrɛ maro Umaru o dale o jara mɔgɔ ye dɛ kojugu a don mɔgɔw sebara bon mɔgɔw ye encourager mais a y'a sɔrɔ ne yɛrɛ ma sigi a kan k'a fɔ n bɛ kɛ zigiridala ye parce que o y'a sɔrɔ n tɛ zigiridaw ɲɛdɔn mais ala ka hinɛ Abilayi Gaku ninnu na ka na se Racine Saliou ma n bɛ to k'olu ka dɔnkiliw lamɛn donc komi u nana zigiriko in ɲini n fɛ n fana ye olu ka dɔnkiliw de ta k'a daminɛ n'o ye ala k'i bolo mɛn i ka baara la ayiwa kanubagaw an y'o de fɔ ɲɛna an ni Zigiri Umaru de bɛ ɲɔgɔn bolo bi aw y'aw connectelen to Mali kunnafoni point net la a tɛ kɛ basi ye k'a na bɛ dɛsɛ ayiwa Umaru komi émission yɛrɛ tɔgɔ ye Zigiri waati kosɛbɛ an bɛ waati min na i n'a fɔ bi Zigiri kɛlen don ko min ye aw yɛrɛ bɛɛ b'a kalama kosɛbɛ fɔlɔ Zigiri ani sisan Zigiri aw yɛrɛ bolo yɛlɛma b'a la wa ou bien a bɛɛ ye kelen ye de ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ n bɛ se k'i jaabi dakuruɲa kelen dɔrɔn fɔlɔ Zigiri ani sisan Zigiri n bɛ se k'i jaabi dakuruɲa kelen min na dɔrɔn o ye k'a fɔ i ye Zigiri tɛ yɛlɛma Zigiri tɛ yɛlɛma zigiridala de bɛ se ka yɛlɛma sinon Zigiri tɛ yɛlɛma parce que Zigiri dabɔra fɛn min kama bɛɛ b'o dɔn Zigiri dabɔra ala ko suma ka courage di mɔgɔw ma u ka se ka diinɛ baara hali ni diinɛ baara yɛrɛ tɛ ka hakili ɲuman di mɔgɔw ma adamadenya yɛrɛ kɔnɔna na an ka se ka adamadenya kɛ a ɲuman na k'a sɔrɔ dɔ ma don dɔ gasi la bon Zigiri sigilen don o pied ninnu de kan donc i bɛ se k'a fɔ zigiridala de bɛ se ka yɛlɛma mais Zigiri tɛ yɛlɛma mais i komi i ye ɲininkali kɛ kunun Zigiri dacogoya ani bi Zigiri dacogoya ni différence min b'u ni ɲɔgɔn cɛ ne kɔni ne bɛ se ka différence min fɔ n k'o bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a ta k'a lajɛ kunun tile yɛrɛ ko ani bi tile ko kelen tɛ o n'i y'a ta k'a lajɛ fɔlɔ la ni i tun bɛ fɛ ka ci sama i ka mɔgɔ ma Abidjan ou bien hali an ka Mali la yan Mali dugu dɔ la i tun bɛ lettre de sɛbɛn ka a bila ka taa a dɔw la yan ni lettre in ka se a tigi ma i bɛ se ka 1 mois ou bien semaine i bɛ se k'o sɔrɔ k'a sɔrɔ a tigi ma lettre in yɛrɛ sɔrɔ fɔlɔ kuma tɛ a ka e jaabi mais an bɛ don min na i ko bi développement nana
n'a ka di ye i bɛ se k'i ka mɔgɔ wele Amérique ka yanko yira a la e yɛrɛ fana b'i yenko ye k'i to yan donc o b'a jira k'a fɔ diɲɛ bɛ ka taa donc ne fana ye fɛn min ye zikiri ko bilama a n'a kunnama kan ni yɛlɛma min bɛ zikiri la bi na o ye diɲɛ yɛlɛma bolo de ye diɲɛ bɛ o niveau la par exemple fɔlɔ la zikiridala caman tun bɛ yen i b'a sɔrɔ hali ni i tun ye kasɛti ninnu bɔ i bɛ se ka a dɔnkili jaran da fɔlifɛn t'a kɔrɔ foyi tɛ a kɔrɔ k'a accompagner a dɔnkili simple bi da dɔrɔn mais i tun b'o bɔ o waati mɔgɔw tun bɛ o lamɛn i nɔfɛ o tun bɛ mɔgɔw sama o waati o tun ka di mɔgɔw ye o waati mais an bɛ don min na i ko bi n'i ko k'i ka dɔnkili jalan da i n'a fɔ i tun b'a da fɔlɔ cogoya min na mɔgɔ si tɛ sɛgɛ ci ka k'i la f'i ka misigi de kɛ a kɔrɔ o misigi de bɛ kɛ sababu ye mɔgɔ caman de bɛ na ka na a lamɛn donc u bɛ to misigi ja lamɛnni fɛ u bɛ na kumakanw de sɔrɔ misigi in kɔnɔ min bɛ u nafa donc an bɛ se k'a fɔ bi zikiri misigiw donn'a la fɔlifɛn caman donn'a la ne kɔni bolo fɔlifɛn donni a la ka se o niveau ma o tɛ baasi ye mais fɛn min bɛ fɔ ni o de man ɲi n'o ye tiɲɛni kuma ye a bɛ se ka kɛ o zikiridala de yɛlɛmana sinon zikiri ye zikiri de yɛlɛma cogo t'a la quoi donc n bɛ se ka jaabi min d'i ma kɛrɛnkɛrɛnya na dɔrɔn bi zikiri ani kunu zikiri ne b'a fɔ a bɛɛ ye fɛn kelen de ye mais kɛcogoyaw de bɛ se k'u bɔ ɲɔgɔn ma i n'a fɔ fɔlifɛnkow ani yɔrɔ dɔ fana bɛ yen par exemple ni aw ye ne wele sisan an filɛ studio kɔnɔ yan aw ye ne wele ko ne ka na zikiri da aw ye bon an sigilen don yan bɛɛ sigilen don ka suma bon dɔnkili min bɛ da a bɛ se ka fɔ ka walawala k'a sɔrɔ ambiance ko kuma ma fɔ a la donc o zikiri dacogo bɛ yen mais ani mɔgɔw ye ne wele ko n ka taa kɔɲɔ kɛ na i ka na n ka kɔɲɔ kɛ a dabɔra mun kama a dabɔra de i kana mɔgɔw la nisɔndiya ka mɔgɔw ɲagari i b'a dɔn n'i b'i kɔɲɔkɛnɛ ninnu kan olu y'i wele de k'i ka taa u la nisɔndiya ambiance quoi bon ni e welela ambiance kama yɔrɔ min na n'i taara ka taa kɛ janaja yɔrɔ dɔnkilidaw ou bien dɔnkili sumalendaw est-ce que o fɛnw bɛ ɲɔgɔn ta wa olu tɛ ɲɔgɔn ta voilà olu tɛ ɲɔgɔn ta donc o yɔrɔ minnu bɛ zikiri kɔnɔ il faut que hakilitigiw ka a bila o hakili kɔnɔ k'a faamuya o ye o baaraw ni a kɛcogo de mais i bɛ se ka fɛn min fɔ zikiridala ma k'a fɔ ko zikiri tiɲɛna o ye ni zikiridala ma ka fɔta dɔn n'a ma ka kɛta dɔn o tigi kɔni o tɛ jate zikiridala yɛrɛ ye n'a fɔ kumalankolonw ani kolankolonw zikiridala man ka ye kolankolon suguya minnu na bon n'i ye mɔgɔ min ye o la dɔrɔn i b'a sɔrɔ hali n'o tun ye zikiridala i b'a sɔrɔ o yɛlɛmana de mais zikiri b'a nɔ na n bɛ se k'o différence de f'i ye bi zikiri ani kunu zikiri la faamuyali baden sɔrɔla o la ala ka sababu ɲuman kan ye ayiwa Umaru e ka album fɔlɔ Umaru hakili bɛ a ka album fɔlɔ dɔnkili fɔlɔ la bon i n'a fɔ n ka album fɔlɔ dɔnkili minnu b'a la walima dɔnkili min lakodɔnna a la awɔ dɔnkili min lakodɔnna a la ok bon hakili bɛ n ka album fɔlɔ la kosɛbɛ hakili bɛ album fɔlɔ in na album fɔlɔ in bɔra en 2006 novembre 2006 ni ma fili album fɔlɔ bɔra o la bon o album fɔlɔ in na dɔnkili 7 de bɛ a la mais dɔnkili min bɛ yen ne bɛ se k'o fɔ ni mɔgɔ hakili ni mɔgɔ caman y'a lamɛn o ye a dɔnkili dɔ bɛ yen ko sira ka bɔ Anusari Jama ye sira ka bɔ Anusari Jama ye sira ka bɔ kira bangena anw bɛ taa Mamadu bangeli kɛ Hayidara fɛ Bamaɲare donc o titre in bɛ album fɔlɔ in na mɔgɔ caman ye a lakodɔn ni o ye donc album fɔlɔ in ale kɔni bɔra 2006 wa hakili bɛ a cogoya caman na n'Ala sɔnna mais o album fɔlɔ in a ye nafaba lase Umaru ma a ka dɔnkili kɔnɔna na kɔni bon n bɛ Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn parce que depuis ne bɛ dɔnkilida la ne ma deli ka kasɛti bɔ ko mɔgɔw ma kɛ kasɛti min fɛ o kasɛti tɛ n ka albumu la quoi tabarikala donc n ye album bɔ mɔgɔw y'a lakodɔn wa mɔgɔw ye a kanu kosɛbɛ
mais kɛrɛnkɛrɛnlenya n'i ye ɲininka album fɔlɔ nafa la n bɛ se k'a fɔ album fɔlɔ in ye nafaba de lase ne ma parce que mɔgɔ yɛrɛ tun tɛ ne dɔn mais album fɔlɔ in bɔlen mɔgɔ caman hali n'a sɔrɔ bɛɛ ma a dɔn ɲɛ kelen ye mɔgɔ caman de ye a dɔn o fɛ ko ne bɛ yen donc album fɔlɔ in yɛrɛ cogoya kama mɔgɔ caman jigi dara n kan ko n bɛ se ka kɛ dɔnkilidala ye hali ni a y'a sɔrɔ album fɔlɔ baaraw ani i kɛlen kɔfɛ ka baara ɲɛdɔn kosɛbɛ différences bɛ k'a baaraw ni ɲɔgɔn cɛ mais en tout cas album fɔlɔ in na mɔgɔ caman sɔnna Umaru Tarawele ko ye k'a sababuya kɛ album fɔlɔ in donc lakodɔnna ni ale de ye fɔlɔ donc n bɛ se k'a fɔ a ye nafaba de lase ma tabarikala o ye tare kosɛbɛ Umaru Umaru bɛ projet wɛrɛ kɛ a bɛ baara wɛrɛw kɛ min tɛ zikirida dɔrɔn ye bon an bɛ don min na ko bi n tɛ foyi wɛrɛ kɛ ni zikirida in tɛ nka labɛnw bɛ sen na c'est bamananw ko ten ko dɔsen kelen tɛ dugu jɛ o ye tiɲɛ voilà dɔnkilida in ye waati de ye i b'a ye an bɛna se waati la hali ni mɔgɔ m'a f'i ye ko micro bila e yɛrɛ de b'a f'i yɛrɛ ye k'a bila donc cɛkɔrɔbaya labɛnw mɔgɔ mɔgɔ hakili b'i yɛrɛ la o labɛn ye diyagoya ye o ye tiɲɛ n'Ala sɔnna an fana bɛ projet wɛrɛw ka mais olu ma bila kɛnɛ kan fɔlɔ ka o waatiw ɲɛsigi inshallah Ala ko olu labɛn inshallah Ala k'olu labɛn sabati ka ɲɛ olu ka se ka bila pour que an ka dankɔrɔbaw u bɛ se ka u lafiya sɛgɛn lafiya bɔ kɛ cogo min komi i yɛrɛ ye o fɔ Umaru ka zikirida in kɔnɔna na kalandenw b'i bolo a i b'i ka minnu dege kalandenw bɛ yen kalandenw caman bɛ yen n yɛrɛ tɛ se k'o bɛɛ tɔgɔ fɔ nin yɔrɔ in na kalandenw bɛ ne bolo a ka ca kosɛbɛ o ye kelen ye kalanden caman fana bɛ yen hali ni olu ma ɲɔgɔn ye parce que mɔgɔ caman bɛ dɔnkiliw lamɛn ka dɔnkili da ka Umaru yɛrɛ ladege k'a kɛ i b'a fɔ Umaru k'a sɔrɔ ni o dɔw ma ɲɔgɔn ye o ye tare tare bon minnu yɛrɛ bɛ yen ni olu bɛ n bolo kɔrɔ yan o fana ka ca kosɛbɛ Ala k'i n'u kan mɛn Ala k'i n'u kan mɛn Umaru baara o baara gɛlɛya b'a kɔnɔna na Umaru ye gɛlɛya dɔ minnu sɔrɔ a ka zikirida kɔnɔna na a bɛ se k'olu dɔ fɔ an ɲɛna ok bon ne bɛ Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn depuis n ye baara in daminɛ k'a fɔ ko n ye gɛlɛya sɔrɔ baara in kɔnɔ min ye gɛlɛya lakodɔnlen ye i n'a fɔ n bɛ se ka min ta k'o kɛ prévu ye ko n ye gɛlɛyaba sɔrɔ bon n ma o gɛlɛyaw sɔrɔ baara in kɔnɔ parce que baara o baara n'i bɛ a kɛ ni baara ɲɛnama de don gɛlɛyaw b'a la o ye tiɲɛ hali animatriciya n'i ko k'i ka animatriciya dege a ma nɔgɔn dɛ dege waatiw la kumaw ka ca waatiw la a ka ca dɛ a ka ca yɛrɛ caméramaniya ma diɲɛ baara sɛbɛn bɛɛ bɛ ten quoi donc n bɛ se ka gɛlɛya minnu fɔ ko n y'olu sɔrɔ baara in kɔnɔ olu tɛ gɛlɛyaw ye parce que baara daminɛ kumaw la a ɲɛdɔnbaliyaw ani e bɛ i bin ka taa sira dɔ kan bon k'a sɔrɔ o tɛ a tɛmɛ sira yɛrɛ ɲuman ye bon peut-être i bɛ se ka taa dɔ ɲɛfɛ ko ja n kun ye sira bila bon o n'a ɲɔgɔnna gɛlɛya misɛnninw n'a bɔra olu la ne ma gɛlɛya sɔrɔ zikirida in kɔnɔ quoi tiɲɛna o ye tare tare ayiwa n balima an b'o de fɔ n ɲɛna zikiri waati a y'aw connectelen to Mali kunnafoni point net ale jabarani na an bɛ kibaruyaw d'aw ma Umaru Tarawele kan ayiwa Umaru komi i yɛrɛ bɔra k'a fɔ ko n'i ye mɔgɔ bila studio kɔnɔ dɔnkilida i n'a fɔ ninnu ɲɔgɔnnaw ani kɔɲɔyɔrɔ ta ninnu ko a kɛcogo tɛ kelen mais Umaru bɛ kɔɲɔyɔrɔ ɲɛnajɛw kɛ kɔni ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ an bɛ kɔɲɔyɔrɔ ɲɛnajɛw kɛ a kɛra ɲɛnajɛ o ɲɛnajɛ ye denkundiw kɔɲɔ ɲɛnajɛw kɔnsɛriw o n'a ɲɔgɔnnaw diinɛw an bɛ nin bɛɛ de kɛ dakuruɲa kelen dɔrɔn an bɛ ɲɛnajɛw kɛ ni Ala ka jɛ mais problème ti ni i n'a fɔ sisan ni ne ye Umaru wele k'a kana n ka ɲɛnajɛ kɛ ni Umaru y'a ka prix fɔ ni ne ko ko Umaru ka dɔ b'o la ko mi Umaru ta min ti a yɛrɛ ka prix ye
esige gɛlɛya bɛ don Umaru ni ne cɛ o ko la parce que ne ko n ko dɔ wɛrɛ tɛ n bolo n'o tɛ Umaru y'a ta fɔ Umaru fana ko ayi ko nin ne bɛ taa kɛ nin de la a bɛ se k'a dabila wa ou bien aw bɛ fɔ ka bɛn k'a la de mankan tɛ don i n'u cɛ kɔni ɲininkali diyara n ye dakurunya kelen dɔrɔn k'a fɔ diɲɛlatigɛ ko o ko baara o baara ni mɔgɔ b'a la a tɛ se ka kɛ min fana kɔ a kɛ man di o kɔ dɛ i b'a faamu wa a kɛ man di o kɔ n bɛ fɛ ka min fɔ n'i ko k'i bɛ dɔnkilidala ta sisan ka taa i ka ɲɛnajɛ kɛ e bɛ k'a ta e bɛ ka prix suguya dɔ fɔ a ye k'i bɛna o di a ma mais e yɛrɛ min bɛ k'a ta i b'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la n bɛ ka nin prix min fɔ n ko n bɛna di dɔnkilidala ma a ka dɔgɔ n kan tɛ dɛsɛ ma ni dɛsɛ tɛ fɔ dabɔ kama e yɛrɛ kan k'a dɔn a ka baara de don dɔn ka fɛn k'a ye min bɛ a courage di a ma baara kɔnɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ e kan ka taa baara kɛ prix min na i bɛ taa sɔrɔ u bɛ prix suguya dɔw fɔ i ye waati dɔw la tiɲɛ yɛrɛ la a ka gɛlɛn n'i ko k'e ka taa e n'i ka mɔgɔw ka taa o prix in na i b'a ye gɛlɛya bɛ baara kɔnɔ kosɛbɛ mais dɔw ta ye dɛsɛ ye dɔw yɛrɛ ta ye dabɔ kama ye donc k'a fɔ dɔrɔn n'i y'an wele ɲɛnajɛ la ɲɛnajɛ fana prix ye min ye an bɛ o f'i ye mais i ye yɔrɔ min fɔ ni dɔnkilidala i ye nin prix in fɔ o ka ca ne ma n bɛ fɛ i k'a to nin hakɛ in na o fana man ka baara tiɲɛ i ni i ka mɔgɔw cɛ quoi donc n'i ye ne deli k'a fɔ nin prix i ye min fɔ a ka ca an k'a to nin na donc ne bɛ se k'a f'i ye problème t'a la ni n yɛrɛ b'a dɔn a ti degun kɛ donc k'a fɔ ko i bɛ dɔ bɔ ne ka prix la k'a fɔ ko bɛ ne degun cogoya dɔ la n'i y'a ye a tɛ se k'a kɛ dɔrɔn n b'a f'i ye tiɲɛ yɛrɛ la o tɛ se k'a kɛ mais n'i y'a ye peut-être a bɛ se ka débrouiller n b'a f'i ye a bɛ débrouiller kuma in n don a kuma walawalali kɔnɔ k'a fɔ parce que n'i ko sisan ko ne bɛ taa ɲɛnajɛ kɛ prix tɛ ne ni mɔgɔ cɛ walima ne bɛ taa ɲɛnajɛ kɛ ne ni mɔgɔ tɛ tiɲɛ a la a bɛ kɛ problème de ye ka na i ma ɲɛfɛ parce que mɔgɔ caman bɛ yen hali ni olu bɛ se k'i ta prix dɔ la u bɛ se k'a fɔ k'u bɛna prix jasilen dɔ f'i ye ka i ta parce que e yɛrɛ ko ka ban ko i ka prix ko tɛ ten voilà donc a fɔ kun ye dɔrɔn ka yira kɔɲɔtigiw ani minnu bɛ an kanu n'i y'a ye an bɛ taa u ka fɛnw na o ye kanuɲɔgɔnya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ ka o sinsin f'u fana k'a dɔn an ka baara fana de don donc kuma walawala kun ye ka a fɔ o de sinon prix ko ma deli ka ne ni mɔgɔ si tiɲɛ ne bɛ taa kɔɲɔ dɔw kɛ a kɔɲɔ yɛrɛ bannen kɔfɛ hali labilali wari min bɛ sɔrɔ ka di ne ma baara don n bɛ taa caman yɛrɛ kɛ n tɛ prix fɔ olu ye a bɛ se ka kɛ dɔw la n bɛ prix fɔ quoi ne ka baara kɔni bɛ o cogoya la mais prix ko kɔni kɛ man di ka ni mɔgɔ tiɲɛ ni da ma sago voilà faamuyali sɔrɔ olu kuma na nka Umaru mɔgɔw b'a fɔ sisan i n'a fɔ n'i ye fɔlikɛla ta k'a ka n'i ka fɔlikɛla u b'a fɔ ko i ye min ta i n'a fɔ ne k'a fɔ ko Umaru de ka na ne bɛ fɛ Umaru de ka na n ka ɲɛnajɛ kɛ mais Umaru bɛ a ka kalanden dɔ de bila ka taa olu ka taa ɲɛnajɛ kɛ Umaru yɛrɛ na kuma o bɛna sɔrɔ fo denma jalatigi yɛrɛ fasa dara ka ban o ko bɛ cogo jumɛn na yɛrɛ bolo o min bɛ kɛ o bɛ se ka ye o bɛ se ka kɛ quoi mais ni ko kɛra yanni i ka tigi juger cogo dɔ la i kan k'a ɲɛɲini mun jumɛn y'a to a kɛra ne bɛ se ka layiru di e ma n bɛ na i ka kɔɲɔ kɛ mais adamadenya ma dafa bon layiru bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ n bɛ taa i ka kɔɲɔ kɛ bon ne kan ka taa e ka kɔɲɔ kɛ waati min na ko cunen dɔ donna ne senkɔrɔ min ka gɛlɛn kosɛbɛ bon ni ne y'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ bɛ ne bolo min bɛ se ka taa baara daminɛ yanni ne ka se bon ni ne ye o tigi bila ka taa terrain kan yanni n ka se ka taa n ka ci ɲɛnabɔ donc ni o ci min cunna ni o ɲɛnabɔra waati min na ka taa n ka mɔgɔw sɔrɔ kɛnɛ kan ne kɔni bolo mɔgɔw kan k'o yɔrɔ faamuya
sinon a man di ne k'a fɔ n bɛ layiru di i ma n bɛ taa i ka kɔɲɔ kɛ ka tila ka taa fɔ o kɔɲɔ kelen ka taa kɛ k'a sɔrɔ ne ma taa o la o ye degun gbɛlɛn yɛrɛ de n'u y'o kɛlen o ye degun gbɛlɛn de mais o ti kɛ dabɔ kama la quoi mais a dɔw la k'a fɔ k'i bi mɔgɔw bila i ɲɛ olu ka taa baara daminɛ ne bolo o tɛ kojugu ye quoi i m'a faamu o tɛ kojugu ye parce que waati dɔw la mɔgɔ yɛrɛ tɛ kɛ i yɛrɛ sagoya la o ko bɛ se ka ye a la sinon ni an m'an yɛrɛ sagoya la ni layiru dira i ma k'a fɔ i ka kɔɲɔ bi kɛ ni ne yɛrɛ ko n bɛ taa ni y'a layiru di ma k'a fɔ n bɛ taa foyi tɛ o bali ni ne ma taa o kɛ mais peut-être jɔn yɛrɛ de tɛ k'i yɛrɛ sagoya la waati bɛɛ o ye tiɲɛ ye k'aw bɛ se ka ye quoi ayiwa voilà client o yɛrɛ ye Umaru ka kuma mɛn a ko n'ale ma se ka taa min ta la joona k'a k'a faamuya i bɛ taa sɔrɔ empêchement gɛlɛnmanba dɔ de y'a kɛ a ma se ka se joona donc ko ka ban ka taa ko o tɛ wariko t'a ni mɔgɔ bila ɲɔgɔn na fana ayiwa an y'o n'an tɛ bɔra yen sa Umaru an bɛ wagati min na sisan ko min yɛrɛ kɛ mɛ ka adamadenw yɛrɛ tɔɔrɔ sisan coronavirus Umaru coronavirus ye dekun jumɛn lase ma i ka baara dɔnkilida kɔnɔna na ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ bana ye adamaden jugu ye an bɛ panga puruti fɛn o fɛn na kɛnɛya ɲuman sɔrɔlen de ko don fɛn fila bɛ yen ni adamaden y'o sɔrɔ ka ban a tɔ ka nɔgɔ Ala bolo i bɛ balo min sɔrɔ k'o dun farikolo kɛnɛya n'i y'o sɔrɔ a tɔ in caman ye jaga ye i m'a faamu donc bana ko in na an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka bana in Ala ka a ban pewu k'a bɔ diɲɛ kɔnɔ i ye ɲininkali min kɛ i n'a fɔ n'a y'a sɔrɔ a ye degun min lase ne yɛrɛ ma n'i ye ne yɛrɛ ta n bɛna n yɛrɛ ta jaabi d'i ma mais kɛrɛnkɛrɛnnenya na bana in ye degun min lase dɔnkilidalaw ma ani artistes ma kɔnɔdimi tɛ dɛ ɲɛdimi de don kɛnɛkanko de don bana in juguyara anw dɔnkilidalaw ma kosɛbɛ a bɛ se ka kɛ a juguyara diɲɛ mɔgɔ caman ma mais anw ta de juguyara parce que i ti dɔwɛrɛ kɛ min kɔ n'a fɔra k'i kan'o kɛ i bɛ mun kɛ a ma nɔgɔ dɛ coronavirus ko kuma bɛ daminɛ don fɔlɔ min na i n'a fɔ a fɔra k'a yɛrɛ Mali la yan don fɔlɔ min na o y'a sɔrɔ ne bɛ concert la Kayi ne tun bɛ concert 5 ou bien concert 7 ɲɔgɔn na c'est an tun bɛ o la Kayi a y'a sɔrɔ concert min kɛra concert 3 ɲɔgɔn na de kɛra bon a ko bɛ daminɛ don min na yɛrɛ o y'a sɔrɔ ne kan ka concert kɛ Kayi o don sufɛ concert in annulera tournée yɛrɛ annulera ne segira ka na yɔrɔ o ye degun ye hali k'a da o ma o ye degun ye dɛ o yɛrɛ tɛmɛlen kɔfɛ ka na se fɔ sigiɲɔgɔn ma coronavirus ye an ka fɛn minnu ɲagami k'u tiɲɛ n'i ko k'a da fɔ a ka ca dɛ a ka ca mais komi bana de don an bɛ dugawu kɛ Ala ka bana in ban pewu ka diɲɛ segin a yɛrɛ ma n'o tɛ banako in a kɔni kɛra degun ye anw bolo kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ de mana an bɛ dugawu kɛ Ala ka bana in Ala ka bɔ an ka jamana ka pewu hali jamana wɛrɛw a ka se ka ban yɛrɛ Ala yɛrɛ ka se ka bana in ban parce que a bɛ se ka kɛ jamana wɛrɛw la an ka mɔgɔw bɛ yen nɔ olu mana nana ye yan nɔ a tɛ se ka ban Ala ka ban jamana bɛɛ la jamana bɛɛ Ala ka bana in ban yen Umaru n'an bɔra yan min na fɛn jumɛn yɛrɛ man di Umaru ye a ka baara kɔnɔna na bon i n'a fɔ n ka baara kɔnɔ ou bien n yɛrɛ ka tabiya la a bɛ se ka k'i ka tabiya ye a bɛ se ka k'i ka baara kɔnɔna ye bon fɛn min kɔni man di ne ye fiyewu o ye nkalontigɛ de ni n ko nkalontigɛ par exemple i ni mɔgɔ mana jɛn a ye jɛn tiɲɛ kan n'aw ma jɛn tiɲɛ kan n'aw jɛnna nkalon kan a bɛ taa se yɔrɔ la a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ bon mais ni aw jɛnna tiɲɛ kan tiɲɛ de ye tiɲɛ ye foyi tɛ tiɲɛ yɛlɛma i ye min ye i b'a fɔ directement ne de ye nin ye par exemple ni e ye nkalon tigɛ mɔgɔw ye
k'a fɔ k'i ye fɛn dɔ i n'a fɔ i ka se modèle dɔ b'i ye bon ni mago nana se baara ma don min na ni e ma se ka se nango kɛ yɔrɔ i b'i malo dɛ o ye malo belebeleba ye o ye nkalon de ye i n'a fɔ hali i bɔra yɔrɔ min na walima i bɔra ba min na walima i bɔra fa min na k'a fɔ k'e b'o dogo mɔgɔw la k'i yɛrɛ danbe ka taa ni maa wɛrɛ ye ni mɔgɔw nana bɔ a kalama don min na k'i bɛ k'i ba dogo walima i bɛ k'i fa dogo o ye saya ye o bɛ kɛ baara ye donc tiɲɛ de bɛ laban donc tiɲɛ de ka di ne tɛ nkalon fɛ mana ala k'an bɛɛ to tiɲɛ kan ala ka na ni nkalontigɛla jɛ Umaru ayiwa an ye dɔ kɛ kuma na kosɛbɛ i b'i kan duman in fili i ka album filanan dɔnkili dɔ la an kanubagaw ye album filanan awɔ ok komi ko album filanan problème t'a la awɔ ko ala sɔn ni mɔgɔ sɔn o tɛ kelen ye ala sɔn ni mɔgɔ sɔn o tɛ kelen ye ala sɔn ni mɔgɔ sɔn kelen tɛ ala sɔn ni mɔgɔ sɔn o tɛ kelen ye ko ala sɔn ni mɔgɔ sɔn ala ye fɛn min kɛ kira ye a ye fɛn min kɛ kira Mamadu ye kira ya jala dira kira ma nabi ɲuman ya jala dira kira ma ka hakili ɲuman di kira ma nasɔrɔ ko mɔgɔ ka sɔnni do walima jinɛ ka sɔnni do sisan b'a sɔrɔ Mamadu tununa ko ala sɔn ni mɔgɔ sɔn o tɛ kelen ye ko ala sɔn ni mɔgɔ sɔn ala ye fɛn min kɛ bani ye nka Usumani Sherifu ye madani de bani ye basi tande ka Sherifu ye kurana dɔnni dira bani ma hadisa dɔnni dira bani ma ka hakili ɲuman di bani ma nasɔrɔ ko mɔgɔ ka sɔnni do walima jinɛ ka sɔnni do walima jugu ka sɔnni do sisan b'a sɔrɔ ko a bɛ banna sa ala sɔn ni mɔgɔ sɔn nka n'ala ye fɛn min di jɔnni ma o tɛ tununa tu ala sɔn ni mɔgɔ sɔn o tɛ kelen ye wa o jara kanubagaw an y'o de fɔ ɲɛna sa aw kɔni aw tɛ nimisa bi ta in na fiye fiyewu ani belebele de bɛ ɲɔgɔn bolo ayiwa Umaru i n'i ka kalandenw cɛ i ni zikiridala tɔw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ mankan t'i ni mɔgɔ cɛ ayiwa n'ala sɔnna o ɲininkali fana diyara n ye n bɛ se k'a fɔ i ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan o zikiridala tɛ yen ko gɛlɛya bɛ ne ni i ni ɲɔgɔn cɛ a fɔ ko mankan fana bɛ ne ni i ni ɲɔgɔn cɛ o zikiridala tɛ yen n bɛ bɛɛ bonya wa bɛɛ bɛ n bonya ka ta kɔrɔbalenw na ka na se ne yɛrɛ ka génération ma ka jigin fɔ dugu ma gɛlɛya tɛ ne ni zikiridala fa si cɛ bon ne yɛrɛ fana ni n ka kalandenw ni ɲɔgɔn cɛ alhamdulilayi u bɛ ne dɔw karamɔgɔ ye ne yɛrɛ fana b'u minɛ n ka kalandenw ye gɛlɛya foyi tɛ yen ni ala ka diɲɛ mana ala ka aw to ɲɔgɔn ye ala ka bɛn ni keleya sabati aw ni ɲɔgɔn cɛla la ayiwa Umaru komi jamukan bɛ ka i sɛnsɛn ka na kosɛbɛ ka se a kuncɛyɔrɔ ma ladilikan jumɛn i n'a fɔ diɲɛlatigɛ ko don ko ka ca kosɛbɛ a bɛ se ka kɛ hali ni mankan tɛ ni mɔgɔ cɛ mais mɔgɔ wɛrɛw bɛ mankan minnu ni ɲɔgɔn cɛ Umaru bɛ se ka ladilikan jumɛn f'u ye pour que u bɛ se ka bɛn cogoya min na bɛn ka na aw ka baara kɔnɔnaw na kosɛbɛ ɲininkali in diyara n ye kosɛbɛ ladilikan min bɛ ne bolo ka fɔ u ye dɔrɔn n bɛ se ka fɔ an ye o ye dakurunya damadɔ de ye parce que n'i ye misaliya ta ne yɛrɛ kan ne bɔra k'a fɔ i ye sisan ko gɛlɛya tɛ ne ni mɔgɔ si cɛ o ye tiɲɛ de ye wa a ma nkalon tigɛ ne tɛ nana n jɔ kamera kɔrɔ k'a fɔ ko n bɛna nkalon tigɛ ka n yɛrɛ kɛ mɔgɔ suguya dɔ ye n y'a fɔ i ye kuma kɔnɔ ko nkalon man di ne ye voilà bon gɛlɛya tɛ ne ni mɔgɔ si cɛ mais mɔgɔ i mana kɛ cogo o cogo i k'a dɔn i ka di dɔ ye i man di dɔ ye o ye tiɲɛ i ka di dɔ ye i man di dɔ ye ala min y'an da bɛɛ tɛ ala fɛ kira kɛra an bɛɛ ka kuntigi ye bɛɛ ma k'o fɛ donc ni mɔgɔ wɛrɛ nana fɔ ko fɔ bɛɛ ka k'i fɛ
i bɛ don fili kɔnɔ awɔ o tɛ se ka kɛ o o tɛ se ka kɛ voilà donc ne kɔni ne bɛ se ka n yɛrɛ ta personnellement ne kɔni ni zigirila wɛrɛ cɛ gɛlɛya foyi tɛ ne ni zigirila wɛrɛ cɛ tabarikala k'a ta sanfɛ fɔ dugu ma bon n bɛ se ka ladilikan min fɔ an bɛɛ ye fana fo an ka dɔn k'a fɔ ko an bɛ baara in na tɔgɔ dɔ de b'an na o tɔgɔ tɛ dɔwɛrɛ n'i y'a mɛn ko zigirilala ala ko baarakɛla de don mais ala ko baarakɛla ni a nana ye ko gɛlɛya yɛrɛ bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ fo bɛɛ bɛ o gɛlɛya ye kɛnɛ kan solution ma sɔrɔ a la o y'a kɛlen ye ko wɛrɛ de hali sitana ka mɔgɔw tɛ sɔn o ma donc n bɛ fɛ k'a fɔ zigirilalaw an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka bɛn tɔgɔ ye ala bolo fɛn de ye a b'a di maa ma min ka d'a ye fana bɛ mɔgɔ jiyana min ka d'a ye wari bɛ ten masaya yɛrɛ bɛ ten diɲɛ ko ninnu bɛɛ bɛ ten min dara min kama o to yen o k'o kɛ ni e yɛrɛ sɔnn'o ma o k'o kɛ e bɛ se ka hɛrɛ dɔ sɔrɔ o tigilamɔgɔ sababuya la mais ni e ko ayi o tɛ kɛ i ɲɛna e tɛ se k'a bali wa e kan ka hɛrɛ min yɛrɛ sɔrɔ i t'o sɔrɔ donc ka ladilikan fɔ an bɛɛ lajɛlen ye an k'an janto ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn bolo minɛ ka ɲɔgɔn bilasira ka ɲɔgɔn ladi ka bɛn ni o kɛra mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ yen ni olu t'anw fɛ olu tɛ se an na mais n'olu y'a ye k'a fɔ anw yɛrɛ bɛnlen tɛ dɔrɔn ni koko pɛrɛnna basa bɛ don donc n bɛ se k'o ladilikan de fɔ zigirilalaw ye kuma lasugu ɲɛna ladilikan in bɛ tali kɛ diɲɛ bɛɛ de kan diɲɛ bɛɛ a kɛra kulu o kulu ye n'aw bɛnna aw yɛrɛ de b'a nafa sɔrɔ mais ni aw ma bɛn a bɛ kɛ juguw sago ye dɛ voilà n bɛ se k'o dakuruɲa 2 de fɔ zigiridalaw ye inchallah ayiwa faamuyali sɔrɔ olu la Umaru an b'a ɲini fɛ tugun parce que an bɛ zigiri waati de la zigiri ma ko man kan tɛ ka kɛ mɔgɔ si negela ye sani Umaru k'a ka kumakan laban di an lamɛnjamaw n'an filɛli jamaw ma Umaru bɛ a kan duman fili tuguni ka sɔrɔ k'a ka kumakan laban di an lamɛnjamaw ma ala sɔnna baasi foyi t'o la awɔ inchallah ala k'a ɲɛ ka d'an ma amina komi n yɛrɛ ye singali kura dɔ kɛ tile 2 in na a clip yɛrɛ bilara kunu i kɔrɔ singali bɛ kuma dunuya de kan ladilikan caman b'a kɔnɔ ni mɔgɔ min sera k'a sɔrɔ k'a lamɛn donc komi ye a fɔ k'an ka dakuruɲa 2 fɔ an na dakuruɲa 2 fɔ o singali kura in na inchallah diɲɛ bɛ taa ne diɲɛ bɛ mɔgɔ nɛgɛ nɛgɛ na diɲɛ bɛ ten ne dunuya b'aw nɛgɛ nɛgɛ na diɲɛ bɛ mɔgɔ nɛgɛ nɛgɛ ka bila ala ko taw la diɲɛ bɛ mɔgɔ nɛgɛ nɛgɛ ka bila jurumu kow la diɲɛ bɛ mɔgɔ nɛgɛ nɛgɛ ka bila i balemaw la diɲɛ bɛ mɔgɔ nɛgɛ nɛgɛ ka bila haramu kow la ko diɲɛ bɛ taa ne dunuya b'aw nɛgɛ nɛgɛ na diɲɛ bɛ mɔgɔ nɛgɛ nɛgɛ na o ye kɔrɔlen ko ye nka hakili de bɛ kɛ sabu ɲuman ye o ma diɲɛ ti sɔn na nka an bi maaw hakili yɛlɛmalen don k'a lajuguya an ye diɲɛ kanu ka wari kanu o la diɲɛ bi ka tulonkanw na diɲɛ bi ten ne diɲɛ bi ma nɛgɛ bimaw bi mɔgɔ kanu mun kama k'i bolo fɛ n'i ye mɔgɔ kanu fɛnko la fɛn mana ba don min a cɛla bi gɛlɛya wa kanu bi dɔgɔya u cɛ nata man ɲi nata kojugu bi mɔgɔ ɲagamina sa diɲɛ bi taa ne dunuya b'aw nɛgɛ nɛgɛ na walayi dunuya b'a nɛgɛ nɛgɛ na dɔnkili jara a jara yɛrɛ yɛrɛ de ayiwa Umaru i bɛ se k'i ka kumakan laban fɔ i jatigiw n'an filɛlibagaw bɛɛ lajɛlen a diyara n ye kosɛbɛ n tɛ se ka wuli ka bɔ nin plateau kan ni ma barikada kɛ an ka sirifikɛ ye an ka seyidi n'an ka ɲɛmɔgɔ n'o ye Sheikh Sherif Usman Madani Hayidara ye an b'a fo ka n'a ka denbaya n'a kanubaw n'a dɛmɛbaw bɛɛ lajɛlen fo diɲɛ kɔnɔ ale kɛra an ka sababu ɲuman ye c'est n'i y'a mɛn a bɛ fɔ bi Umaru a sababu ye Sherifilakaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Seydi Sherif Usman Madani Hayidara ale de kanu kama mɔgɔw fana ye anw kanu donc an b'a fo ka denw fo k'a daminɛ Cheikh Ahmadi Tidiane na ka na s'a dɔgɔninw bɛɛ ma an
bɛ bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ kulo bɛ foli la olu ka foli tɛmɛlen kɔfɛ an b'an lajɛbagaw fo bɛɛ kulo bɛ foli la olu minnu bɛ timinanja kɛ k'u sigi ka nin plateau in suit an bɛ u fo k'u waleɲuman dɔn mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka plateau in fo fana parce que n'i ko ka aw ka foli kɛ aw ka foli tɛ ban quoi parce que nin bɛ kɛ sababu ye mɔgɔ caman bɛ kunban na zikiridalaw ka ko la a bɛ kɛ sababu ye k'u bɔ kunban na i kanuba i kɔnɔna fililen don kibaruya dɔ ka a kan bon e t'a lasɔrɔ cogo dɔn an ni bɛɛ tɛ se ka ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan o ye tiɲɛ ye voilà bon aw ka nin plateau in de bɛ se ka kɛ sababu ye o tigilamɔgɔw bɛ bɔ o fili kɔnɔ donc an b'aw fo ka tila ka dugawu k'aw ye a ɲini ala fɛ ala ka plateau in ala ka sankɔrɔta ala ka yiriwa o foli tɛmɛlen kɔfɛ n'i ye maa tɔgɔfɔ kɛ n'i ye i ɲinw tɔgɔ fɔ i bɛ dɔ k'i jugu ye k'a sɔrɔ o ye ɲin ye nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ jatigiw ni kanubaw ni dɛmɛbaw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'u bɛɛ fo dakuruɲa kelen an b'an ka sirifikɛ fana fo ni o ye kameramani ye sirifikɛ Ayidara an b'a fo ale de ka cɛsiri n'a ka wuli ka jɔ kɛra sababu ye an ye ɲɔgɔn sɔrɔ ale ka foli tɛmɛlen kɔfɛ an bɛ kanubaw ni dɛmɛbaw bɛɛ fo dakuruɲa kelen i ye mɔgɔ tɔgɔfɔ kɛ dɔrɔn a bɛ na ni gɛlɛya ye voilà dakuruya damadɔ de bɛ n fɛ bɛɛ kulo bɛ foli la inshallah ayiwa Umaru i nana an ka wele lamɛn a diyara n ye an bɛ fo danti foli min na ala k'an to ɲɔgɔn ye ayiwa an lamɛnibagaw an'an filɛbagaw nin de kun ye an ka bi émission ye ka se ka a yiraw la ani Umaru Tarawele de kun bɛ ɲɔgɔn bolo bi an b'a fɔ ye kɔkɔ connectelen to Mali kunnafoni.net la toujours an bɛ yan nɔ ka se ka aw la nisɔndiya de aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ